ko caman be koromoro maba lawuli ko dɔ kama dɔw la a dɔw be no atike ka dɔ o cogola dɛ k'an bɛ doni minɛ ko bi da dɔ ko pourquoi ne pas le dire ko attribution des logements sociaux les accusations ne méritent-elles pas clarification ɲininkali gɛlɛn a bɛ tomi sigi kunbɔ a ko an bɛ doni minɛ ko bi min ye k'a dɔn logement sociaux ko kuma k'a ta ni ka segin k'a cayara walasa u k'a dɔn ko ɲininkaliw min ni a bɛ o kɛ o de ye k'a fɔ jalaki minnu n'olu kɔni bɛ ka kɛ yala o kuma na walawalali dɔ man kan ka ta ka ɲɛsin nin jalaki ninnu ma wa k'a dɔn kamara ko min ni o bɛ tali kɛ février kalo tile 9 san 2022 min n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa dɔw olu kɔni tɔgɔ bɔra ka bɔ ko filanan u ko ma ko deuxième transi min ye programme ye maa 12,560 kɔrɔmɔrɔw n'u k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaw tɛmɛnen na olu kun ko olu kɔnɔna dabali bɛɛ tigɛ walasa k'o si k'a dɔn k'o so ninnu labɛn o kumana ko o min n'o baara bi sen na ni n'a sɔrɔ bɔko fɔlɔ o kɛra bɔko filanan jaabiw olu kun cɛ jaabiw kɔrɔmɔrɔ ko bɔra ka bɛn février kalo tile 9 tɛmɛnen ma nka ko waati min na jaabiw bɔra i k'a dɔn ko kɔmɔrɔkɔ fɔ sɛbɛkɔrɔ cayara sabu ko jatu y'a yira k'a fɔ jamana faamaba dɔw jamana yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a jɔyɔrɔbatigi dɔw olu dɔw tɔgɔw bɛ a la kɔrɔbɔrɔ ko yɛrɛ ma k'a la gɛlɛman ye o t'a la juguman fana ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ma postuler k'olu fana tɔgɔw ko i n'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen yira a la i k'a dɔn k'a kɛra i n'a fɔ fangakɔrɔ binnen olu ka kɛwale k'a dɔn ko ka bɛn ni o ye o kumana k'an bɛ donni minɛ ko bi a dun fɔra k'a fɔ Mali kura ko k'a dɔn k'o de kan ka se ka sigi ka bɛn ni o ko ye o k'an bɛ donni minɛ k'a ko kɔni sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ wa nka ko ni kɔlɔsi ma kɛ kɔrɔmɔrɔ ka a laban bɛ na i k'a dɔn maa nisɔngoyalen ni maa dusu kasilen de caya ni ka tɛmɛ ni maa nisɔndiyalen olu ye k'a dɔn ka fɔ la ko nin ko min n'a kɔni filɛ nin ye a k'a ka kan ne ka lajɛ i k'a dɔn ji ɲama jɔlen na sango furancɛ fanga mɔɔw olu ka i k'a dɔn k'a fɔ waati min ni an bɛ o la a b'u yɛrɛ ka kunna wolo n'u ka i k'a dɔn sutura ko fɔ siga t'a la n bɛ n tɛgɛ jɔ aya si bɔ an b'an tɛgɛ jɔ n b'a bɔ i b'a bɔ an b'a bɔ wala si bɔ n k'a bɔ o kumana ne ko yan n ko réseaux sociaux mago sa sociaux mago ɲa sociaux walahi y'a fɔ ni furancɛ fanga ma farati n'a ma kɔlɔsi réseau man ɲi a man ɲi dɛ e yɛrɛ fana ko yan ko min ye i k'a dɔn logement sociaux ko ye k'a kɛra spéciaux ye wa k'a dɔw yɛrɛ kɛra vente aux enchères publiques ye ko n'u ma farati k'a bɛ kɛ mugu pɛrɛnta min basigilen don fɔlɔ ka kɔnɔni kɛ bombe à retardement a labanna mun na kuma ninnu filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan bi fɛn tɛ se wɛrɛ tɛ anw ye o kulisikolotigi kumaw don hakili jagabɔ kɔ wa a kun ye a ko ka kun bɛɛ ye wa a filɛ dɛ Janjo o kelen do solution ɲumana ko kelen do indicateur de renouveau ale fana kuma bɛ nin fɛn kelen in kan min ye affaire logement sociaux ye o kumana fɛn min ye k'a dɔn a tilacogo ani tilali jɛkulu k'a bɛɛ gulonna ayiwa tilacogo gulonna tilali jɛkulu gulonna Usumani Daw ye kalimu ta k'an kunnafoni bi a ko min ye k'a dɔn damakasi de sɛbɛkɔrɔ cayara jamanadenw ka damakasi barika bonyana k'a jira k'a fɔ ko taabolo ko olu ma kɛ i k'a dɔn a cogo la ko min ye tilali kɛcogo ye ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a ma kɛ jɛlenya la tako filanan i ko i bɔra k'a fɔ cogo min n'o ye logement sociaux a diko filanan o kumana minisiriso min bɛ n'o ye ko urbanisme ani i k'a dɔn habitat ni domaine aménagement du territoire ani population ani minisiriso in yɛrɛ a ka baara ka bon dɛ o kumana ko olu ye i k'a dɔn min ye i k'a dɔn ka da fɛn min ye fanga furancɛ fanga o maa ɲɛmaw olu ka laɲini kan u y'a ɲini ka i k'a dɔn min ye tilali in ye k'a gulon fɔlɔ ka a tilali jɛkulu k'o yɛrɛ fana gulon k'a sabu kɛ ko i k'a dɔn logement sociaux in tilali ko k'a mankutu cayara a mankan bonyana wa a ŋunuŋunu yɛrɛ fana cayara tugun fɛn min ye i k'a dɔn nin cɛrina ka bɛn ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye min ye i k'a dɔn ninyɔrɔbatigi minnu ye i k'a dɔn ninyɔrɔ sɔrɔ logement sociaux ko la u y'olu ka sɛbɛn bɔlen kɔ ni k'a cari i k'a dɔn a kɔni kɛra ɲɔgɔn sama dan ye jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ mun ye ko jalakili ani i k'a dɔn k'a fɔ tara ka maaw sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye fangabulon ɲɛmaa yɛrɛ ye premier ministre ko bolongɔni dɔw sira ale fana ma koyi k'a n'a masurunyamaw ani i k'a dɔn a ka tɔn min ye M5 RP ko maaw de ka sɔrɔta caya i k'a dɔn logement sociaux la ka tɛmɛ maa tɔw kan o kumana k'o kɛra i k'a dɔn dusukasiko ye dɔw bolo fɛn min ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye président de la transition ale kɔni sina ka yamaruya di ko k'a ko yɛrɛ bɛɛ gulon fɔlɔ a ɲɛ ka ɲini
na manya ka kuma chara ka do asimi ko ka ko be glon folo ka nye ka nyine o kuma na ko minye ka do ka fo ko ningo mi mfle ni ko logement sociaux ko akuma chayali iba ka fo kwa agwelera ko sebe o kuma na minye fonga blo nyema docteur Shogel ko kala maiga alesna ka jere ko chunde ka wele blai ka do aka kabine maw bela jelema kunungo tarata do be ka nyon soro ka do no goni fe ko ta sigi ka kuma ningo kuna yani suran fie ka dugu jambulo be samru kalo kleta ane duru no ye kunungo ye o kuma na ba flani mwani flasa uye jere karaba kabine mi no ye ayre ka chageda kabine uye ikado jere ke wati mina ikado gouvernement a chede umbe kumbe uye sebe nunu ntaka wenje ka dab unye koro ka laje fe mi ikado lere damado dron no ye sanga damado ye o kuma na kabine aka nywana jere osna ka akurutige ikoro o kuma na uye amariya di iribari zubiri abita ikado ka lase ulu maku ka laselike communique a charina karbeni uye ka ira ka foko minye klali a chugo ko ka glo klali che jekulu re mi fana kumye ikado klali ke ko re fana glo volo o kuma ko sabu ko abisi basa chaira adusuma kasa kuma chaira dama kashi yere ira akola o kuma na minye ikado ministry aleka tabulu fe kuna foni charistra kuna foni disra fe o kuma na minye iribadi zuni abita ministry ale ikado kuna foni lase le fe mi ikado akere ikado hamina ko ma do bulo o kuma na akere ikado nimsi wasa ko fana do bulo o ko uye akoke kunmina ani hakla mina ko bara beka ke jele yalla transparence bashite ko de fora o kuma na ko sigasigale ubina ke sigasigale na fama munu ni fiya munu mbala ko olu ka furanga boye yasa akuma kana chaya ko ni ya jatemine ke ko minye sebe mi mbora no elisi ma bafla bonyongo olu bela jire to bala minye ka do ko mamru mbe no M5 RFP mamru ye ministre nu somau ani ka do disi bachama ko lu to tara yi ka do sebe na adunda bora misikino ani senta ongama o kuma na ko irede na ke sababu ye kuma chaira kuma chale fanga franje fanga mau ufana ya ko bedda da wolon folo ka benyongiri ni ka glo yasa ika do nyeka nyine akola aka jaminye ika do ka foni ngoye akake kiri otabulu la ko feminye ika do logement sociaux ye adabora kumingama akake oye o kuma na ko minye ika do ko jorona ko do ambe do mina ko bi jamana inkono ka sabuke ko minye nyugo ye obina ni nyaka nyaka ye ambe gele ya mina ni wati na ko fwe manga na fereke ika do jamana ka gele ola ka do fara doka o ka bugunzira ye minye ko to e ka mona boda min fe amanya madafe anna koloshi ka jojoli ma jofe Usman Daw ni ale ka nobla sebe anya sama ka bo indicateur de renouveau kono ka bidon boli do ma anga shibo nyandege ababo goti ambe shibo nyandege de fo ngoshi mabo ibabo iya fo ikoko numu koloshi aiwa réseaux sociaux kola abu mago sada ikoko jumen so réseaux mago sociaux mago nya sociaux ngoni yake minye abo bara de ke iye nga dowire na kunye kenen kam mago sadro abana wanulu yo o awre nyuma nu ya occasion sorowa ala ubo sebe korokede o yo anga tais kuma na fanga ka farati uku koloshi wa igaro fedo be ka wajibu ka ukasinga sa so anogoni fana fe akamine ni hakli doni ngui note kodo be on so minete sonde amaine nanye afongi gi bulungon dama ni yo dama imani mbole yino kuma warati sena tukuni ni bulungon dama no amba fongi ka asenye fengo ikana ni ibulokala na ibulokala so amba ngo inongo dia tangala je na inongo so rambi kamamine ikamamine ne samso ki frida kapi Allahu akbar amaine mama ambe mivo ya fo tugomela kurishi kulunkuma aiwa do ya me sawa do yere ma me fana sawa akoni bike konde asurunya na ajenya ko logement sociaux agela madame ne bide ai bitede wa mayaf mala bande wa ala klali ko anya manka chika cha no ta frege amadam ne bide ai ka klaka laba ka frege njugoina wa frege ba koro de be ka bara o ke no lu ma frege like obi munge o ti dore do uko wa ko be ka fale amijeliya min nofe ani fe indabora mamunun kama inafo belebele ya ke chugomi kati dama kungoro tani jugumai atiti ama daboni ngama de kakati de kanga na nywa mfurugo wa nofe o mafode wani komi fle nini matelia ma bafla ni kunganve olu bele jele clé ka clé kuru ke nisonja kono jigisigili ni ka laban ka fo ko ko re tarabola o bitalaba muna maka chande
angalaje nambita misi dondondu kolamro ikado ka fo ambitanye kunafunia olu konnana le destin ne be mbulu mo wana no fe o ko shinwa ma muga ane fla bunyango olu belajele ko ni minena kolamro ni ku bla fanga bolo mana mi bitalike ni shinwa nuna uti dore ye jamana kuma kanga sariya munu no oli lanyinina krengere na afroko ka drakaji ku dabla no bitalike ka tasanu jawe nyini ka do babulu sanve mi mi ke sababu ka batnye kolamro mi no bital sababu ye ni ka bako dabla onga jamana marabaw kabi wati jan uri ngani ata ka fo wale do wale mi ni aknyani barka ka bon kosobe odi ato uye jatimine ke uka bi sigida ni kai kado anogo abi sigida ni ka tnye kolamro abi sigida ere ni kai kado kanani bana chamanye odi ato ministry mi nyale nyeshine do jiko kuranko ani kado ka fo mi ni obi talike dugujugoro nafulo koma ministry Lamine Seydou Traoré ale na ka jamakulu kolamro ko lu ye wulika jo ku ke badriba ye kanto ka fo ni wulika jo ngonnana ka kera sababu ye ikado mi mitalike ku kaje ku koninga anga jamana sigida chamanna badriba ko ni yata ka jatimne afomun mako patrui no ye ka jekulu labbe olu ka tama ikado babulo sanve ni ka nyini ni ke ka ira ka fo mi no bitalike anga jamana faso maliba dugujugoro nafulo bi nyini ni ikado tabulo mununye abi nyini ni ikado ka fo fere mununye abi ke sariya de kono abi ke hake kono wala sa sigida ka se ka to lakanana badriba ko ministre Lamine Seydou Traoré ale minye ministre minye chine do dugujugoro nafulo jiko kuranko ikado unyanabole uma o kuma na koka bendene temenema kalo kletan ani kado nani février kalo samba fla ani mugani fla o kuma ko ni ministre so ka amau oluka wulika George ve o kira sababu ye ukatu tege da ikado shinwa jamana o demuga ani fla la shinwa nungumbe ikado ka fo wasolo marabolo kono yamfoila konna ikado o marabolo kono o kuma na ko konin kele ko ku tege da ni mamuga ani flala o madda o ma ko mi mitalike kado no ye pelue o kuma na ikado o tani konondo foga se pikapo ikado o fla bunyango ni bela jede de bi ubolo ubika sanu nyini ni kado jamana ka sariya soso hukumu ni konnai ministry Lamine Seydou Traoré anaka jamakulu ko ti bende kanga jamana bidanga mina bi koromro o de dore ye bara munubike aka keni kado jamana ka soro ye bara munubike aka keni jamana ka ikado sariya ye badriwa ko tege dara mamuga ani flamununga shinwa dendo shinwa deundo shinwa jamana deundo koromro o kuma na mimi talige pelutani konondon pikapu fla uye ni mbela jele senze kadi kado critique ma uluma ka foko wale kanyini ko namanya foka foko sabara sariya ko taraka ba o kuma na ko akalla batu badriba ko hakilla jigina o ko mimi talike babulo mi nabi kenya bayanvala o kama ko fale mi o kuma na ko wati do o temena samba fla ani muga ani kele konana o kuma na ku we wulika jobbake ula mimi talike ikado majuna kemesa babunyango katu tegeda o bela jelela ni kabla anga jamana critique ulu bulu wa ko ni wale min vle o kuma na kafara ni ma ko fole nunga ku be ka demeni demenyoya munu ni ko lasoro obi soro ikado fama munu ve fama jugu munu ve ko pankende ukuna de u chama be no kromro o kuma na ko ikado ka fo dawuli me ka sigi ukuna be bela jele be ikado ka fo joro konnana sabu uwelele do ikado critique la ma u fe awu ye kuma ni gafe nundi ni sariya dmoye ni dalu dmoye ni hake dmoye ka soro anga jamana sariya adun kembe ka wale kon ko wale do mi na ti be badriba ko ambe doni mine ko bi mi bi talike karo ka fo ministre Lamine Seydou Traoré anaka ikaro ka fo département ka se karo ka fo jamana ere awuli ga jokke ba wore munum bi ulubi ka demeni demenwaya mi ni ka ta ko nyeshi parce maka kunti dore jamana dugu jugoro nafulo na manye ka fo ka no bi bo anafa bi bo sigida deunga kanga uyere ya kono ukanga se ke ka soro akonnana na ko ka soro wati labana amamme kosobe o kuma na ko ma sababu nyangu no ye shinwa oye ulu fana tege tara ikado ka fo kurimale yanvana kama ministre Lamine Seydou Traoré anaka jamakulu ko ubeka kenen ka jeya de ka ikado ubafuma ko ka nettoyer ubo danga de la bi o kuma na ko abara ndundi nyede foni sigida de onzera ko folo bolo fora ikado ni barakela nunga no ye ni ministre so ka wuliga jo o konay ko kama ko mimi taliga dugujuro nafulo la wala sa ikado ka lasoro kanga jamana joro ka bwala o ka saboke munye koromro ki baye ka fo farafina sanu bola mali ye ikado ka fo joro duru na tiglama ye wana kira aketugula makambi pan ikado halin joro duru nana ka saboke munye ko chaman de bi bo mi
min ti bɔ sariya kɔnɔ min ti bɔ hakɛ kɔnɔna o ko laɲini ye mun ye laɲini ye mun ye bi ko de ye k'a fɔ Mali i k'a dɔn k'a fɔ sanu o kumana a jɔda min bɛ yen kɛmɛ sara PIB i k'a dɔn k'a fɔ 10 bonyango recette fiscale i k'a dɔn k'a fɔ 40 bonyango min bɛ tali kɛ i k'a dɔn an bɛ taa ni an mago ɲɛ minɛ mun ye kɔkan jamana na n'o ye i k'a dɔn recette d'exportation ye kɛmɛ sara sanu b'i jɔ ni 70 de ye wa ko nin baara minnu n'olu bɛ senna bi ministre de l'énergie et de l'eau ani k'a dɔn k'a fɔ mine k'u ka wuli ka jɔ k'a bɛ minɛ min kɔnɔna na o de ye k'a fɔ wale o wale n'a tɛ jamana sariya kɔnɔ n'a tɛ k'a dɔn k'a fɔ bila minɛ kɔnɔ minɛ min bɛ na ni k'a dɔn jamana denw ka i k'a dɔn hɛrɛ ye kɔrɔ k'u t'u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ kama k'o kumana k'u kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ maa minnu n'olu bɛ taama ka taa sanu bɔ k'a sɔrɔ a ti kɛ ni yamaruya ye a ti kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ jamana ka sanu i k'a dɔn bɔ ni o lakodɔnni ye k'o baara ti bɛn fiyewu minnu bɛ dama sigi k'u bɛ k'a dɔn k'a fɔ bolola baara kɛ ni minnu ye olu la kan ka lakodɔn chambre de mine de fɛ chambre de mine min ni o ni ministériso bɛ jɛ ka baara ninnu bɛɛ kɛ k'a kun ye jamana sɔrɔ a ka se i k'a dɔn sɔrɔ basigilen ye a ka kɛ sɔrɔ lakodɔnnen ye dɛsɛ o kumana ko chapeau au ministre Lamine Seydou Traoré an ye kibara ne k'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali.net la min ye Ibrahim Dawu ale ka fatiri don dɔ kɛra sa koyi Mali kabi ala ye diɲɛ da Mali ye sanu jamana ye ayiwa nka sanu ma manamana Maliden tɔgɔ la fɔlɔ a ma yelenko anw ye o de kuma sera a kuma se tɔ tɛ na kɛ n'u ma ɲɛ ko kɔ a ka kɛ ni jamana ni jamanadenw ka hɛrɛ ye maa kelen hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye dɛ an ye dɔ ko ninnu na a ma foyi ɲɛ an ye foyi kelen ni ci tɛ ala ka ko ɲɛ nɔgɔya ntama kana jasiriwa fana bɛ sonyani kɛ a tɛ nin ye u ka babolo kɛ ka babolo de faama danaya tɛ latigɛ la bilen kabi baji jigɛ dun danaya banna n'o tɛ siya bɛ siya la olu kun tɛ sonyani kɛ dɛ nka bi bi da wa maa fisa ko maa kelen dɛ 22 chinois arrêtés dans les localités de Yanfouta olu ta tiɲɛna an b'olu kiri k'u kiti a kɛra yan de o maa m'u fa u yɛrɛ anw yɛrɛ bɛ min di kibaruya min di i k'a dɔn k'a fɔ an ka tunkarɛkow ma o ye i mana taa jamana o jamana i k'i yɛrɛ ye o jamana sariya kɔnɔ a ka bonya kɔnɔ o kumana anw fana bi danga mina bi ni jamana o jamana den nana anw ka jamana kɔnɔ i b'i yɛrɛ ye anw ka jamana sariyaw de ni t'o la dɔrɔn c'est aussi simple que ça ni t'o la dɔrɔn ta walama i ka bɔ un point d'intérêt hali ambassadeur ni t'i bila jamana sariya kɔnɔ Fuluka i bɛ Fuluka di i mana kɛ maa o maa ye teri sira t'o la sinji sira t'o la balima sira t'o la voilà c'est comme ça les tant que tu suis pas les lois de la République Mali Yambla Fuluka ala ka nɔgɔya bismillah a nɔgɔyaba ye ala ye a b'a kɛ fana le républicain b'ale ta ni ye le républicain ta cɛkɔrɔba kunkolo balabalalen i b'a dɔn wa Jean-Yves Le Drian nɛnku 1000 de bɛ ni cɛkɔrɔba kelen in da nɛnku 1000 ala cɛ dɔ ne t'a dɔn ko maakɔrɔ bɛ kɛ tan dɛ ni nazaraba kɔrɔ tɛ a bɛɛ ala cɛ ja nazara makɔrɔ kɔrɔ tɛ fago sa ja kɔrɔ tɛ fago sa kan tɛ saheli bila an kɔni bɛna Mali an bɛna n den ka bɔ Mali la ko nɛnku 1000 a ko hali ni Wagner bi a k'olu bɛ to Mali la o ma fɔ wa o fɔra a ti mɛn yɛrɛ cɛkɔrɔba ye hawjara sa a n'a ka denɲani lunette an bɛ lunette sa denmisɛnninw ye seli fɛ manamani o de b'a ɲɛ la cɛkɔrɔba ye fasa fɛ sa ko Jean-Yves Le Drian Faransikaw ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔ a dɔ la a ko n'a y'a sɔrɔ ko ma se ka sabati ka bɛn kelen ma o kumana olu ka baara ko a bɛna gɛlɛya Mali kɔnɔ olu bɛ wajibiya sa ni k'u ka koso ni kasaw cɛ o kumana u nana tigɛ wale kɛ b'a tigila maa minnu kɛlɛli la k'olu n'aw sen bɔ Mali ta la ni ka taa saheli jamana wɛrɛw k'olu ta ɲɛnabɔ n'o olu tɛna se ka Mali bɔ saheli jamanaya la abada o ye ala ka kɛ fo jɔ kɛnɛ kan maa tɛ se k'o kɛ bilen siga t'a la an b'a kɛ to ɲin jama fɛ janɲɔ masa i k'a dɔn ni cɛkɔrɔba kunkolo balabalalen Jean-Yves Le Drian fɛn min ye i k'a dɔn cɛkɔrɔba nɛnkun 1000 de b'a kelen da a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ale tun ye wuli ka jɔ ni ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'i kangalama fasaya ka bagabagaw fara kan ani k'a dɔn ka papali ye k'o ta k'anw ka maa ɲɛmaw sɛgɛrɛ o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ ko a yɛrɛ tun bɛ maaw la minnu ye opération barika ninnu don baaraw kɛ a ka cɛsiri bonyanaw la kosɛbɛ o y'a sɔrɔ Serval olu ye wala sɛmɛni k'a di Barikani ma bamayɛlɛma
a kɛra sɛbasi falen boloma yɛlɛma ye nka fɛn kelen de don koyi tɔgɔ de falenna min ye 2014 san ye ko in kɛra o cogo la o kumana ko an bɛ yɔrɔ min ko bi ale de y'i k'a dɔn Faransi u ka jamana ni jamana wɛrɛ o koɲɛ ɲɛnabɔ ɲɛmaa ye o kumana ko min ye k'a dɔn nin don kama k'ale kun ye défense ministre ye a ko bɛ kɛ don min bisa a ye u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ministre de ye fɛn min ye Faranzikaw ka Jean-Yves Le Drian ye a filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ka kuma dɔ bɔ k'a bin o kumana ko nin na kɛ olu ka i k'a dɔn latigɛ laban dɔ ye anw fɛ yan cɛkɔrɔba kunkolo balabalalen min ko k'olu ti taa bali ni Wagner nana k'u ti taa ale de tilala k'a fɔ sa jɛmukan dɔ senfɛ jɛmukan min ni kumaso dɔ y'a wele n'o ye France 5 ye olu y'a wele ko c'est à vous o kumana o jɛmukan senfɛ février kalo in tile 14 tɛmɛnen a ko kumana ko nin y'olu ka latigɛ banni ye a ko a kɔni ko i k'a dɔn ko fura yɛrɛ to o la Mali kɔnɔ yan awɔ Ala ka senu ɲuman ye ka fiɲɛ ko yɛlɛ nso ye o kumana ko min ye ko n'u taabolo ye ko k'a ta utu kalo 2020 san na ko kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko olu kungo ye 2 de Mali kɔnɔ kungo gɛlɛn 2 b'olu dala Mali kɔnɔ yan ko min ye politiki ko nasira ye ani k'a dɔn wolomasiri to taba ko nasira ko Mali maa ɲɛmaa kura minnu bɛ bi ko n'olu ti dɔwɛrɛ fanga dafiribaw kɔ ko kolonɛli 5 ninnu ko olu de ye fanga ta ko san 2 bi ko u balanen don fanga la ko o kumana k'u tilala k'a fɔ k'ulu k'u sigi k'u lajɛ k'u ka san 5 wɛrɛ kɛ ko olu de ko k'u ti jɛ n'o ye ko min ye fanga dafiribaw ye i k'a dɔn ko olu nana i k'a dɔn ni baara min ye an'u nana ka na i k'a dɔn lagosi min ta ka olu sɛgɛrɛ ko u ye i k'a dɔn lagosi se hali jɛmu fanga yɛrɛ taabolo ma n'o ye démocratie ye Mali kɔnɔ yan nɔ o si t'ale ka sira ye o anw de b'a kɔnɔ yan o kumana ko min ye i k'a dɔn Jean-Yves Le Drian ye a ye ɲɛfɔliw kɛ nin cogo in na Jean-Yves Le Drian a labana ka mun fɔ ko Le Drian don Drian tɛ kabi e yɛrɛ ni Ala cɛ n'i ma kɛ Drian ye jamana ɲɛmaa 5 6 e kelen bɛ munumunu na olu bɛɛ kɛrɛfɛ e kelen maa ye jamana kɔnɔ ni nakariya tɛ na daga shani ni jamana gundo dɔ t'i bolo na daga shani de gundo kisɛ kelen t'a bolo fɛn mana i n'o bɛɛ a bɛ taa kuncɛ wɔrɔlen siɲɛ ninnu bɛɛ de kɔrɔ u b'a ta ten ka hinɛ a la a bɛ tila ka n'o kɛ kɛlɛ y'anw bolo Jean-Yves Le Drian a tilala ka mun fɔ a ko Mali yɛrɛ n'a sigiɲɔgɔn jamana ko an bɛɛ kɔdenen ɲɔgɔn ma bi k'olu ye ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ ko olu ye diɲɛ ko anw ka i k'a dɔn tilebinfɛ jamana a bolofaratɔ min bɛ yen n'o ye CEDEAO ye k'olu ye anw ɲangi ko Faransi fana tugura CEDEAO ko ɲangili in na ko Faransi y'o kɔkɔrɔma don ko fanga dafiribaw b'u k'u yɛrɛ cɛ janya maa tɔw la don o don ka taa fɛ o kumana k'o bɛ kɛ i k'a dɔn bɔnɛ de kan k'o bɛ kɛ i k'a dɔn binni de kan o kumana ko min ye k'u jɔ n'a ko kungo ye dɛ k'u kɔni bɛ ka nin kɛ bi ko kungo mana bɔ a la k'u jɔ n'o ye o t'an lasɔmintɔ ye sa wa an k'an labɛn k'u kɔnɔ u t'a to koyi wa n'u m'a to an fana t'a to fɔ lahara awɔ an labɛn de lahara t'a kɔni ka nɔgɔn ni ko dɔ ye ayiwa ni Ala ka jɛ an ser'o yɔrɔ de ma sa o awɔ jamana yɛrɛ ser'o yɔrɔ de ma sa o bɛnna maa ma sa o ma bɛ ban ma sa an b'o dakun de la i donn'o la sa i ma don la o i bɛ yan o i b'a kɔnɔ awɔ ni Ala ka jɛ ye o kumana ko min ye ko sanction taara ka anw sɛgɛrɛ k'olu fana y'o kɔkɔrɔma don ko ninnu bɛ k'u yɛrɛ cɛ janya maa tɔw la ko Quai d'Orsay a maa ɲɛma ye nin de fɔ tan nɔ fɛn min ye k'a dɔn a ka fɔta kɔrɔw ye ko n'i y'u ta k'u lajɛ ko a ko anw ye olu ka lasigiden gɛn ka bɔ an fɛ yan ko Mali maa ɲɛma minnu bɛ yen bi n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaw ye ko kabi janvier kalo i b'a ye k'a fɔ ko u kɔni bɛ ka i k'a dɔn k'o de lawuli k'u ye i k'a dɔn ko Jean-Yves Le Drian a ye i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaya nasira ye ko gɛlɛya donn'o fana na k'olu ka kulu min bɛ yan n'o ye force Barkhane ye k'o kumana ko ni i k'a dɔn o tɛ se k'a ka baara kɛ a cogo la k'o dun nakun ye jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw kɛlɛli ye ko Mali maa ɲɛmaa kuraw kɛlen ka bala don u ka baara taabolo la ayiwa k'o kumana ko min ye i k'a dɔn ka kɔn o fana ɲɛ k'a jira la k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ u ka jamakulu la ayiwa ko min ye i k'a dɔn olu ka wuli ka jɔ ye ko ka fara i k'a dɔn farajɛ jamana a jamana tɔw kan n'o ye Union Européenne ye k'olu fana nana fara Faransi kan ka dɛmɛ kɛ o kumana ko nin bɛɛ lajɛlen senfɛ ko Mali ye Ala minɛ ka Danemark o jamana wolomasiri tabaw gɛn ka wulu si o nɔfɛ k'o fana farala olu ka lasigiden gɛnni kan ko min ye i k'a dɔn Takuba ye n'o o bɛ anw fɛ yan nɔ k'ale b'a yɛrɛ ɲininka u bɛna yɛlɛma don Takuba taabolo la wa ko Takuba yɛrɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni anw ma se ka bɛn a la ayiwa ko min ye i k'a dɔn Mali kɔnɔna ye sa k'olu ka taabolo ko gɛlɛya bɛ ka don a la don o don politiki ko nasira ni wolomasiri taba ko nasira la ko Mali tilala ka mun kɛ ko kabaw y'aw ɲɛmunu ka si irisi jamana a wolomasiri taba dɔw ma ko Wagner ko y'olu ka baara tɔ tiɲɛ i k'a dɔn ko k'olu ka baara tɔ gɛlɛya fɛn min ye i k'a dɔn ko ninnu ye ko olu nakun ti dɔwɛrɛ ye koyi ko ne ka na furancɛ fanga maa ɲɛmaw ko k'olu lakɔlɔsi olu
ka fanga kanda ayiwa ko fana tɛmɛnen kɔ ko anw bɛna warimuguba de bɔ ko k'o mɔgɔ ninnu fana sara bafira cɛkɔrɔba in fasara a dalaka yɛrɛ de banna sa dɔnko banna Mali ko in na dɛ ni Ala cɛ suba cɛkɔrɔba ni suya mu kalatigi di nka a dɛsɛra anw na awɔ n'a ma ɲɛ ko suya ni n'a ye ɲɛgɛnw sɔrɔ a ɲɛ o de ka jugu ani fara ɲɔgɔn kan awɔ subaw bɛ duguba ɲɛgɛnw bɛ sanfɛ a ye siga t'a la jafanatigiw fana bɛ yen o ma Mali ni ko ni Ala ka jɛ a sɔgɔ sa o kɔrɔ min ye i ka dɔn nin ko in sa ko anw y'an ɲɛ minnu gasi o maa minnu ma k'olu kana an dɛmɛ an kungo la k'olu nakun tɛ dɔwɛrɛ kana furanjɛ fanga a maa ɲɛmaw lakana ko ka fanga lakana ko o bɛɛ kɔfɛ ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ o société olu n'olu tɛ se ka baara kɛ ko Macron yɛrɛ kun y'a fɔ waati dɔ la n'o ye Macron ye k'u na dɔ bɔ u ka wolomasiri taba jama la Saheli marabolo kɔnɔna la ko a tɛna kɛ o de kɛlen y'a to Mali ɲɛ minnu ka sini nin yɔrɔ ninnu ma wa k'olu dun ye kɛnɛ labila an ɲɛ n'o ye Tumutu i k'a dɔn wolomasiri tabaw Jabala min bɛ yen Kidali ani Tesaliti k'olu y'o bɛɛ lajɛlen labila ko k'o tɔ kɛra dalaminɛkala ye Mali maa ɲɛmaw bolo ko ka i k'a dɔn i tɛgɛ sin irisiw ma k'olu kana u dɛmɛ n'o ye Wagner yɛrɛ ye k'o kana baara kɛ yan o kumana ko ni ko ma fara ɲɔgɔn kan ka ɲa k'o taabolo to olu yamaruya u ka baara kɛ yan ko a bɛ wajibiya olu kan olu k'u ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan nɔ k'olu kun nakun ye kɛlɛ min ye k'olu na Mali ta dabila ko nka k'u bɛ taa Saheli jamana wɛrɛw la ko jamana maaw bɛ k'olu ɲini bi k'u bɛ k'olu wele bi k'olu ka laɲini tɛ dɔ ko o jamana ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ olu ka se sasa o kuma k'olu na taa yen nɔ fo ka jago don a la u ka taa ka fiɲɛ k'u yɛlɛnso ye o kumana ko min ye nin lasiriw ye a y'o min kɛ sa o ko b'a jira k'a fɔ ko Faransi wolomasiri tabaw Mali kɔnɔ yan nɔ ko ani force takuba n'o ye i k'a dɔn farajɛ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka taabolo ko a kɔni bɛ ka taa cogo min na ko fanga dafiribaw ka lahala k'o bɛna to olu b'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ o kumana ko fanga dafiribaw tɛ siga koyi k'u ye i k'a dɔn u ye fɛn minnu fɔ k'u jɔra u jɔsen de kan olu fana ɲɛ b'o o de la k'u yɛrɛ ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ olu k'u ka minɛnw cɛ ko olu bɛ laban k'u ka minɛnw de cɛ ayiwa min ye kunnafoni cɛri sira dɔ ye ko Reuters ale y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn wolomasiri tabaw Jabala saba min ni olu minnu labilala i b'a ye k'a fɔ ko Faransi maa ɲɛma n'o y'u ka diplomasi maa ɲɛma ye ale y'a jira sa ko min ye i k'a dɔn yanni dɔgɔkun laban in cɛ k'olu ye u bɛna lajɛ kɛ ko yanni dɔgɔkun laban in cɛ u n'u ta n'u bila dɔn anw ka jamana kɔnɔ yan nka Saheli jamana tɔw la ko olu kɔni hakili latigɛlen don ni yen taali ye o kumana k'olu kun sen bɛ anw ka kɛlɛ la yan a mɛnna ko ni i k'a dɔn anw ɲɛ jɔnkumaɲɔgɔnya ɲini jamana wɛrɛw fɛ ko takuba wo olu yɛrɛ ye wo k'olu bɛɛ lajɛlen n'u ka minɛnw cɛ o kumana k'u ka wolomasiri taba fɛnw bɛɛ lajɛlen k'u bɛ taa n'a bɛɛ ye Ala ka se n'u ɲuman ye ka bugurijɛ yuyu kɔ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye wa hɛrɛ bɛ kɛ fana le républicain an ye nin sama ka bɔ o kɔnɔ fasilijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don dɛmɛ ye tiɲɛ ye jagoya ni fin dɛmɛ jagoya n b'i dɛmɛ wɔlɔdennin fana a tɛ wɔlɔba ɲininka jubɔ ko yala ko mun ye jugunan fin a t'a fɔ u bɛ taa fa min min ye gɛlɛya minnu ye anw sɔrɔ n ma d'a la n'a sɔrɔ y'a fɔ olu fana bɛ kisi o ma dɛ ni Ala sɔnna ma fo n'a sɔrɔ dugujukɔrɔfɛnw de ye gɔngɔrɔw kɛ k'u keri yen fana dugujukɔrɔfɛnw bɛ yen u taa kun tɛ yɔrɔ dɔwɛrɛ ye Niger u ka uranium bɔ yɔrɔ min bɛ Areva in u bɛ t'o dɔrɔn de lakana o n'o tɛ Niger jamanadenw lakananin tɛ dɛ n'u y'u sigi k'u bɛ t'olu lakana u b'u bɛɛ fa k'u ba ye janfa alimamiw de don Ala k'a nɔgɔya nka u ka hɛrɛ ni u taa kun ye o dɔrɔn de lakanani ye Saheli jamana wɛrɛ jumɛn bɛ yen en tout cas u taa Niger dɔrɔn Saheli yɛrɛ kun kan o kibaruya bɛ fɔ se ka fɔ k'a sɔrɔ Mali ni y'a kuma la n k'i ɲininka u bɛ ka Burukina nɛgɛ yaasa o kana baw la anw kɔni tɛ fɛn fɔ u ye u yɛrɛ ɲɛ bɛ diɲɛlatigɛ kow taabolo la an tɛ fɛn fɔ maa si ye ko bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na ni min yɛrɛ bɔ maa t'i bɔ dɛ siga t'a la dɛ wa ninnu dun ye nami masiya minnu ye k'u dabirilen tun ye joli la i tɛ lafiya sɔrɔ fɔ jɔ kɛnɛ kan ka latigɛ kɛ maɲumako la ka taa lahara fana i t'a dɔn o fana bɛ cogo min na maa b'o ɲɔgɔn dɔn sugula t'a fɛ wa an ka taa jɔ a la ayiwa baasi tɛ kɔrɔbɔrɔ ni ka sɔrɔ ka segin ka na an bɛ sɔrɔ ka ta ko filanan kɛnɛ kan Ala ka jɛ i bɛ jansa waga tubarikala ka sɔrɔ ka wara Abdulayi Darabo k'a fana jansa Bobo Julaso tubarikala Idrissa Sidibe k'a fana jansa Bobo Julaso an b'a fɔ ni Ala ka jɛ kɔrɔbɔrɔ an bɛ Burukina ka bɛɛ fo u ka fo yan Bobo Julaso Nuna Dedugu Bomorikoyi Jubaso an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman k'an to yen ni ka sira minɛ ka don i k'a dɔn Buwatu kɔnɔna na an balima Buwaw fana fɛ yen nɔ n'o bɛ yen i k'a dɔn Tomiya Kofɔ an bɛ lajɛ kosɛbɛ an bɛ Bɛnɛnakaw fo k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn
AC 2000 la sorona Shaka Sangare amba fana fo kuma na jemuka in lajɛ ba badu k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ka sɔrɔ ka don kunnafoni kɔnɔ o ka kɛ kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ l'histoire de Bamako ale kuma an bɛɛ ko ni foyi ma kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn direction nationale des eaux et forêts o kuma na k'an bɛ donni minɛ ko bi wɔyɔ wɛrɛ wulila yen dɛ k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ko min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn u ka inspecteur général n'a bɛ Ousmane Sidibe kofɔ ni ale ye i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɛmaa ye bi o conseil des ministres tɛmɛnen o k'u kɔni ye i k'a dɔn maa wɛrɛ ni ka o kuma na o bila nɔ na kɔrɔbɔrɔ ko bila nɔ na in tɛ kojugu ye nka maa mun bɛ sugandi i k'a dɔn cakɛda kɔnɔna na k'a kun ti dɔwɛrɛ ye cakɛda a ɲɛta bɛ se k'a lasabati cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ min ye l'histoire de Bamako ye i b'a ye kanto k'a fɔ maa min n'u ye danaya da o kan ni k'a dɔn k'a fɔ ministre ye i bolo bɔnɔbɔ nɔfɛ o de ye k'a dɔn madame Kanute Fatumata Kone madame Kanute Fatumata Kone kɔrɔbɔrɔ ko kuma ko ale min sugandilen filɛ a ko gɛlɛya b'a la dɛ dekun b'a la dɛ sabu k'a kun bɛ cakɛda dɔ la n'a b'i k'a dɔn jeu de fort ni ka o kofɔ o cakɛda min ni k'a dɔn n'a ye gɛlɛya sɔrɔ ye musaka ko gɛlɛya k'a bɛ taa i k'a dɔn miliyɔn sigiyɔrɔma 300 bonyango o kumana ko o kɔni ko o jalaki ɲɛsin bɛ a ma ale dun de danaya sɔrɔ ka bɔ Moribo Kɔnɛ yɔrɔ Moribo Kɔnɛ min bɛ i k'a dɔn n'ale ye i k'a dɔn lakana n k'a fɔ min ye sigida ministre de l'assainissement et du développement durable n'ale ye o ministre ye bi o kuma k'a ka danaya dalen filɛ maa min ka Fatumata madame Kanute a kuma ko dekun ni gɛlɛyaba bɛ a la k'a kama min bɛ tali kɛ a ka degré de nomination o kuma na k'a bɛ suna na i k'a dɔn kuluba sabu min ye kolonɛli Asimu Goyita a k'a m'i bolonɔ bila a la fɔlɔ dɛ sabu ko kibaruya minnu n'olu mɛnnen filɛ ni muso in kɔ n'a bɛ madame Kanute i k'a dɔn Fatumata Kone kofɔ fo k'a dɔn a ko ne k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sababu kɛ mun ye ko min ye jeu de fort ne a dɛmɛ ɲɔgɔnya k'a kun bɛ bɔ Suède o ma yɔrɔ o ko olu kɔni y'a ye k'a fɔ waati dɔw la baara dɔw olu kun ka kan ka se ka kɛ ni dalilu dɔw ye o ko nafolo dɔw olu kɔni cira wara kula o donni kama madame Kanute Fatumata Kone ale de kun kɛn bɛ ni ka nin cakɛda ye maa ɲɛmaaya ni ka a minɛ ko yala Moribo Kɔnɛ ka danaya dara ka ni kɛcogo jumɛn ye yala gundo jumɛn donna u cɛ yala Fatumata Kone a ye jumɛn kɛ yala a ka kɛta kɛra jumɛn ye ani ministre y'a ka danaya lasɔrɔ cogo di yala a kuma na nin cakɛda ye ministre tɛ a dɔn wa walima ni gɛlɛya min n'o kun filɛ nin ye ni muso in tɔgɔ la ni muso in kɔ kan n'a bɛ madame Kanute ni k'o kofɔ yala t'a kalama wa i k'a dɔn ko ɲininkali gɛlɛn o kuma ko n'a tora nin cogo in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ donni minɛ ko bi k'a bɛ n'a fɔ o kuma na min n'o o bɛ degré signali kɔni kofɔ ka bɔ kolonɛli Asimi Goyita yɔrɔ k'olu kɛn bɛ k'u makun sigi a ko la fɔlɔ k'a sababu kɛ mun ye ko kiiriko ko bɛ fɛn o fɛn na walima kasa bɛ maa o maa kɔ k'o ye jamana nafolo walima foroba nafolo ni k'u kula ka laban k'o kɛ direction nationale des eaux et forêts maa ɲɛma ye kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko yala ministre ani jumɛn de ye ɲɔgɔn faamu walima ani nin ka ɲɔgɔn dɔn walima u ye ɲɔgɔn yɔrɔ n'an lasɔrɔ dangan jumɛn na o kuma ko ɲininkali gbɛlɛn k'a bɛ donni min na ko bi ko nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kura ye walima nin fana y'a damana gbɛlɛn ye min wulitɔ filɛ ka fara logement sociaux kan a man gɛlɛn n'a yera k'a fɔ k'a t'a ɲɛ a bɛ bɔ yen de o gɛlɛya t'o ko ninnu na bilen koyi n'i y'a ye a ko gulo fɔlɔ nin bɛɛ kun t'a la o gouvernement de combien de heures kɛra yan awɔ n'a bɛ 30 minutes b'a mun une journée est-ce que a y'o bɔ a ma o dafalen bɔ an k'a ko ye an k'a arrondi ne ma bɔ tabakɔrɔ ka yan dɔrɔn ouais an k'a arrondi sa sisan une liste définitive de logements sociaux de combien de moins d'une semaine aussi ma une nomination aussi nin tɛ ko ye dɛ ko ninnu n'a bɛ kɛ a ka kɛ ni hakili a jate ka minɛ n'o tɛ an bɛ segin k'i don ko la ka tila k'i bɔ a la an bɛ segin dabolo kɔrɔ de ma tuguni n'an ma segin o ma fiyewu a fiɲɛ bɛ caya dɛ baasi tɛ o tuma na ni kura kɔni ɲinini don a bɛ ka kɛ cogo minnu na ta a ka sɛgɛsɛgɛ dɛ Asimu jo don han parce que ka ko labɔ farati ka tila ka na mɔɔw jɔ kɛnɛ kan n'a ma farati maliden de b'a coro an y'a fɔ yan masuruyamaw de ka teliw fɛ ni i k'a dɔn yɔrɔ janmaw fana ye baasi tɛ Asimu a jo ye fɛn dɔw ye n'a ferekɛra dɔrɔn a k'a jɔ fɔlɔ k'a ɲɛɲini n'o tɛ a kana to a ka taa ka dankɛ dɛ baasi tɛ a ko man nɔgɔ dɛ janjo an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye bisimila le destin b'ale ta n ye le destin ta i k'a dɔn k'a fɔ filajɛ lafasali filajɛ lafasa filajɛ o ye jɔn ni jɔn ye Asimu Goyita Sadio Kamara Masumale o kumana ko min ye ninnu ye k'u ye i k'a dɔn jigisigi kura bange malidenw dusukun na ka i k'a dɔn jugu jigi tigɛ fɔ k'u cun o kɔfɛ o kumana min ye i k'a dɔn Asimu ni i k'a dɔn k'a fɔ Sadio ko lakana kunkanko kibaruya la a k'u kɛra jigisigi
jigisige maldenw bolo dɛ nka juguw de jigi tigɛra fo k'a fɔ a tuti kabi ninnu kɔni nana aka ja kabi Asimu yɛrɛ a ye ko ta bala ni i k'a dɔn colonel Asimu Goita ka majamaya jamana ɲɛmaaya ma Farida a kɔni ko k'a ka kɛlɛ fanba bɛ ɲɛsin lakana ko ma fɔlɔ jamana ka lakana sɔrɔ jamanadenw ka lakana sɔrɔ n'u bolola hɛrɛw o kumana min ye jamana seleke 4 bɛɛ lajɛlen ye k'a ka wuli ka jɔ a y'o kuma min fɔ a wale bɛ ka ye kɛnɛ kan o kɛra jigisigiba ye jamanadenw bolo bandi maramafɛntigiw e ko i k'a dɔn siran yɛlɛmalen tɛ olu ka fan fɛ bi wa anw de tun bɛ siran nka min ye bandi maramafɛntigiw ye olu tun kɛn bɛ k'anw nin da dingɛnin da la o kumana ko min ye siran yɛlɛmana olu de ka fan fɛ bi janyo masa min ye k'a dɔn wuli ka jɔ ye o min kɛlen don ni maa ninnu bolo yaasa ka jamana lakana sabati ka bɛɛ ka i k'a dɔn kanabila di ma ali lafiya a ko jaabiw bɛ ka ye a la koyi an ka wolomasiri tabaw ko a ka ja olu ka kɔsa in na wuli ka jɔw a n'u ka kunnawolo minnu n'u bɛ k'o sɔrɔ kɛlɛ kɛnɛ kan a bɛɛ ninnu ka wuli ka jɔ a n'u ka cɛsiri kofɔ ani hami min b'o la ni ka jamana k'a lakana ko sabati o kumana ko de la k'u bɛ wele ko i k'a dɔn lakana filajɛ ko Dio Défense min ye k'a dɔn min ye le destin olu y'a fasiri nin cogo in na o kumana ko maa minnu don sa ko min ye Sadio ye k'ale yɛrɛ jɔda bonyana nin ko la kosɛbɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye jamana lakana ko i k'a dɔn Hamidu Amadi Diko ale y'a fasiri bi a ko lahalaw bɛ cogo min ka ɲɛsin jamana lakana ko ma ko i k'a dɔn k'a kun kɛra kungoba ye anw da la a ka ja jamana den fanba k'olu tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ kabi k'a dɔn fanga dafiri min kɛra 2012 san n'o ye 2012 ye o dɔ la ko a ye ko tɔw juguya ka taa fɛ diɲɛ don o don n'i bolo don o don jɔmusoba n'a kɔrɔ den ko sabu tile bɔ k'a bin i k'a dɔn maaw de bɛ fa cogo min u bolola hɛrɛw bɛ tiɲɛ ten dɔw wulila ka b'u sigiyɔrɔ la k'u ta kɛ i k'a dɔn kunfɛtaa ye fɛn min ye jamana den fanba ye olu bɛɛ kun nin bɛ dingɛnin da la k'a kɛ a sabu kɛ ni lahala ye maa miliyɔn joli olu bɔra i k'a dɔn u sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ ni dungana ko tɛ o kumana min ye i k'a dɔn hali n'a y'a sɔrɔ diɲɛ wolomasiri taba bɛɛ kun bɛ anw fɛ yan min ye i k'a dɔn minisuma Barkan Takuba G5 Sahel ko fɔ kana se bi ma dɔ de farala dɔ ka foyi ma bɔ a la lakanabaliya kɔni kun kɛra anw sigiɲɔgɔn ye an yɛrɛ tun ko an tɛna bɔ a ko la bilen sa nka an bɛ yɔrɔ min ko bi hali ka da i k'a dɔn a n'a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen taabolo kan wolomasiri tabaw bɛ ka nɔbɔ ko la bi o kun tɛ kununko ye dɛ kununko o kun tɛ ka nin ɲɛ sɔrɔ fiyewu wa k'u bɛ ka i k'a dɔn ɲɛkun minɛ koyi wa kɛnɛ o kɛnɛ n'u taara kan bi kunnawolo de y'u ta ye k'a sabu kɛ u ka yɛlɛnni ko monter en puissance o de bɛ senna bi wolomasiri tabaw n'o ye faama ye o kumana k'u ka i k'a dɔn wuli ka jɔ ko sebaya min faral'o kan o kɛra sababu ye u ka jaabiw bɛ ka ye kɛlɛ kɛnɛ kan ani k'a dɔn yɔrɔ caman na furancɛ fanga maaw ma hami dɔwɛrɛ la jamana ka lafiya sɔrɔ ani basigi jamanadenw bolola hɛrɛ an'u yɛrɛw ka lakana sɔrɔ an bɛ ka to ɲini jama fɛ janyo masa fɛn min ye laseliw olu kɛra sabu ni a ma ɲɛ ko kow ka jɛya kunnafoni de bɛ ko tɔw jɛya min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka kunnafoni cɛrin sira ɲɛmaaya so ye n'o ye diripa ye olu tɛ ka foyi dogo ma a la bilen fɔlɔ ta kun ye jakumabo ye k'o datugu meleku o kumana sisan sa a bɛɛ lajɛlen dan bɛ kɛnɛ kan ni wale min kɛra o de bɛ lakale o de bɛ lase wa i k'a dɔn k'a fɔ kɛko de fana ye fɔko ye o kumana ko min ye jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw ye ko i k'a dɔn ko npogo kɔni bɛ ka don la cogo min bi a bɛ ka don la bi olu communiqué in bɛ olu de kofɔ novembre kalo o tile 2021 sa ko patrouille dɔ wulila i t'a dɔn u taara sira da olu ɲɛ n'o ye binganikɛlaw ye tigama don a n'a la dɛ k'a sabu kɛ yɔrɔ jumɛn ye k'u taara bin ninnu kan o ye dɔnko ye ale bɛ sofara o cercle fɛ o don kama fɛn min ye k'a dɔn maa 3 olu ntanyana bolifɛn kelen o tiɲɛna nka min ye jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw ye u ye 14 bila su la k'olu k'u bila ngɔnifɔw kɔrɔ fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa o kumana an ka wolomasiri tabaw tilala ka maramafɛnw caman minɛ u la desanburu kalo tile 12 2021 sa u ye wuli ka jɔ dɔ kɛ u ye tɔgɔ min da o la ko opération basigi o opération basigi o kɛra yɔrɔ min o kɛra Bandiagara i k'a dɔn ko maa 31 olu ntanyalen kɔ binganikɛlaw fɛ min y'u ka taama sira fɛ ka mu dasi olu ka bolifɛn na k'u 31 bɛɛ lajɛlen ntanya n'o kɛra Songo o kumana ko min ye faama a jɛkulu 2 olu wulila pankuruntigiw fana ye olu kɔkɔrɔma don u taara ka taa npogo don ninnu na a don kama maa 17 jatigɛwale kɛbaa tigilamaw u y'olu k'u bila ngɔnifɔw kɔrɔ k'u bila su la fɛn min ye k'a dɔn maa 2 olu kɔni ntanyana an yɛrɛ ka fan fɛ o kumana décembre kalo tile 13 fana min ye unité faama dɔ ye olu fana ye wuli ka jɔ kɛ ka jɔjɔlimajɔw dabɔ kumana i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw taara bi olu fana ka tuguni u ɲɛna ko kɔrɔlen cogo don a ma jɛ u la dɛ fɛn min ye an ka faama ye olu ye sebaya sɔrɔ u kan Sofara Janga Sagu
ani banyangara janvier décembre kalo kile 30 ani kile iba e ka fo ku ya nyini kata bingani do ta ku segere ni mugu perenta nga uyu yere bo fana na o do kama jatige wala ke ba tani woro yolu fana ku blango ne fo koro ka soro ka marama fetta ani kononto mine roketi kele mo la no la so roketi o kuma ko kele min wulila ka nyeshi lakana kunyama janvier kalo kile nani ba fulani mugani fula saina o unité fama uye ka do ka fo jugu uyu ka janfa do fana chien ubulo min gere ka do nyauro no be sofara o cercle fe aywa ko min ka do bolifenta ani duru ko uyo deta ni gata kata bigani bolodani yoro ina no ye moto e o kuma na kongolo fanda mimbe no ye sama kongolo e ku bobo ode kono kana bingani ke ka boliga do kono anga olo masita wa yo do minge olu wulilo no fe katu jabala fla ko da walo eno ka bolife flamine ikado jajo masa o temenengo ukla ka kasara basi ni manu numa haka jami ikado ka fo nunu nga mugo perenta u ye cheni do amana ku yoro dola janvier kalo klese ba flani mugani flasa iba ka fo so madafe fe mi ikado pangurunti uye olu wulila kata mugo shuru gire fe mi jugu ku jabala ka bela jile dawolo ado kama fe mi uka kele chenani olu blala shula ku ku fla gonfo koro fe mi ikado ka daga yoro fana yoro ku le nununa ku tarabwa do kan kene ya sola no centre de santé olu ta munya wa do olu fo mo ya glare zabe kalo kletane fla ba fla de mwani fla sana o panguru ikado tara dashilike tuguni akera sama soso ani logori fe mimbe banyangara cercle banka cercle fe o yemvana wa ayiko jatiga wale keba tirama min tara shula ko dama do o dama segafo ko nyema danga flana katiba masina ko tora janjola no Ousmane Sidibé no kwa mako ikado bobala kale tora o janjola ani kado kama nyama chama o kuma na operation keletigi ko ya bela jire tobe kala operation keletigi janvier kalo kleta ani duru ibai ka fo u dagaro mimbe no ka bazi ko bazi logistique u yo flax ko no mine ke kenema mine ka jetige boletigi la ma boronto e no tiga ma do alala o kera alatona mimbe jabali o yorola katasi ebe nyono cercle fe ay waku jabala do fana kumbe ukumbe boye do kana bimauka o kuma ku tara takari ye fana jatige wala ke batige la ma konondon olubla la shula eno ka soro ka marama fe chama mine woli fe do kumbe ikado marama fe mi kumbo ka be wule ko 12.7 ani ka do pick up do o fana la bene din kele mine unye uyo lo bela jele mine sa ay waka boli fe do fana chien no yikado katakata ni boli fe sin saba do e uyo chien foni biduru ani wolonfla ko soro ni manu nun koy ka kla ka marama fe on chama soro ani angere ton kile ani kla ubo de ka mugo perenta okla ni pechera ugu jabala la ni do kama o kuma na mi hamari dikoy ali an kuna foni ka bol destin kono ka bino bodi do jajo kolabro ikado ambe nunu fo chesiri la kalaba ka demenyo ya nyini uka be franc amba nyini Chine fe ka nyini Corée fe ka nyini Russie fe ka nyini Turquie fe Algérie be ankaba o wala o bejigi bo alaka kunya wala ni alaka je anye bi soro o ni anye soro la sa ni to nye bora anfe aw mago to la de o ni akara mi aw ngoni jora akokoro sa wan sira ro mi masegini dagalente o kuma te tukuni dagalente cadre d'échange des partis politiques et regroupement des partis politiques. Comme ko lu ka tondi do Isa Kaujim ka balla ka tama ke kunu ka ta français. Ikado mi no vital ke indicateur dire nouveau. Quatre personnalités quoi. Wallahi. Oyere ko te l'ancien vice-président du Conseil national de la transition. Actuel membre du cadre des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie au Mali. Angamo Alhaji Isa Kaujim. Ikado na wallahi abarkala malika disa yelema o chugo la jetrum ali sama fulani sababu apena la che tamashete dugo de ko politique de do des propos politiques politique te ma boda de communication politique des comportements politiques comme Ricardo ka fo indicateur ye ni nkorofo fasiri comme ko panguru dige kenemi na to dalembe Ricardo alma hinena ire chama korola Modibo Keita comme kuma ko kunungo Isa Kaujim Ricardo ancien vice-président na tumbe sentela ambe doni mine ko bi membre de cadre des partis politiques et regroupement des partis politiques kuma ko Ricardo Isa Kaujim na ka kirikera Ricardo kalo clé no décembre kalo en 2021 konnana ko dene kunungo ngafo dene ndo Ricardo ko ma ko
fɔlen nga min bɛ tali kɛ Isa ka o jimna k'a ta tɔ ko u y'a lasegin o ka kun b'a fɛ ni ka taa Faransi kɔrɔmɔrɔ ni ka taa ka tɔnden minnu bɛ yen ACRT faso ka i k'a dɔn k'a fɔ wele ka taa olu fo ni k'u boɲamasegin ka sababu kɛ mun ye u ye i k'a dɔn dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya mun ni k'o ɲɛsin a ma nka ko a laseginna i k'a dɔn k'a fɔ service sécurité et judiciaire mɔgɔw fɛ ka sababu kɛ mun ye kɔrɔmɔrɔ o kumana k'an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Isa ka o jim o kumana ko u filɛ ne ka bali ka taa a ka taama o la o de b'a ye kanto k'a fɔ n'i y'a ta k'a jateminɛ min n'o bɛ tali kɛ Isa ka o jim na o kumana ko maa lakodɔnnen don o kumana min ni i k'a dɔn k'a fɔ politiki binna kun kan k'an bɛ donni min na i ko bi ala ma mɛn awɔ a ma mɛn dɛ a ka lakodɔnnen da o kɛra don jumɛn imam sababu la a barika ye imam Diko o mana ko min ye Isa ka o jim ye k'a kɔni kun b'a fɛ ka taama min kɛ i k'a dɔn k'a ko ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ kɔrɔmɔrɔ k'a laseginna i k'a dɔn k'a fɔ lakana tigilamɔgɔw olu fɛ o kumana ka kununko voyage u y'a annulé n ko kiri b'ale kun kan o banna de ok o ko banna ayi o n'o fɛ k'o tɛ yan wuli ka tɛmɛ ten o cogo dɔ bilen o cogo tɛ o Faransi yɛrɛ ka pankuru k'olu bɛ fɛ ka segin ka na ayi olu ko n'olu mana olu ko waati kun bɛ ka feere a kun bɛna feere waati bɛna di dɔwɛrɛ ma waati bɛna feere dɔw mu sɛbɛn teliya Turkish Airlines wala Ethiopian Airlines min dun t'a dɔn ko waati sɔrɔli ka gɛlɛn f'a ka bɔ Allahu akbar la hawla wala quwwata n'a bɔra i bolo ali barkan a bɛ tila ka segin ka n'u ɲɔngiri k'an deli Ala kama a y'a to an ka na min b'anw fɛ o tɛ yɔrɔ wɛrɛ koyi wa min bɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ yɔrɔ caman an k'an sigi k'a kɔ lajɛ an ka taa Ala k'an bɛɛ sababa ma ne pana an b'ale ta ni ne pana ta nin ko in kɛra ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye a kɛra Niger yɔrɔ min na a bɛ fɔ o ma ko Arlit maliden tungarange mata Niger wolomasiri tabaw n'o ye lakanatigɛ lamaw ye u y'olu minɛ ni k'u don bɛrɛ la k'a sabu kɛ ko kasara dɔ wulila tungarangew jabala la ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko OIM ko kasara malidenw de y'o waleya koyi o bari ale ni fasiri indépendant kɔnɔ bi an ka minisiri min bɛ n'ale sigi kun ye i k'a dɔn an ka tungarange minnu bɛ kɔ kan ani farafinna ka dɔrɔko ɲɔgɔnna sabatili ye ale ye communiqué kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ secrétaire général min bɛ n'o ye madame Tangara Nɛma Gindo ye ale ye kunnafoniw di ni k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ mankutu cayara i k'a dɔn k'a fɔ min ye dusumakasa kumaw ye ani sitanɛ kumaw cayara ko la ale bɔra ni ka walawalaliw kɛ ka faamuyali lase bɛɛ lajɛlen ma ko in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye février kalo tile 11 a kɛra i k'a dɔn site min na o ye site d'accueil organisation internationale des migrants olu jabala min bɛ n'o ye min n'o bɛ Niger dugukolo kan n'o ye Arlit ye ko nin ko in kɛra yen nɔ de o kumana communiqué sen fɛ sa fɛn min ye k'a dɔn ko a yirala k'a fɔ ko an ka dancɛw datugulen don dancɛw datugulen hukumu kɔnɔna la maliden caman tun bɛ olu tun bɛ taama sira fɛ u nana bɛn ni dancɛw datuguli ye olu minnu bɔra Surakani jamanaw la u nana bɛn ni dancɛw datuguli ye u fana binyɔrɔ taara bɛn Niger jamana ma u taar'u yɛrɛ sɔrɔ tungarangew jabala in na n'o ye OIM o ka i k'a dɔn nin dagayɔrɔ in ye ko min ye sira datugu ye o kɛra sababu ye u ma se ka u faso lasɔrɔ n'o ye Mali ye o kumana ko dɔw bisimilala Agadez dɔw bisimilala Arlit nin bɛɛ ye k'a dɔn Niger a dugukolo ye ko maliden dɔw bɛ yen ni olu ye tungarangew ye ala ni u ma se ka so sɔrɔ dusumakasa bɛ olu la sa olu de i k'a dɔn balaw wuli i kɔrɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ in na ka maa ɲɛmaa yɛrɛ minɛ k'o don bɛrɛ la otage n'o ye i k'a dɔn séquestration n'o ye directeur général adjoint OIM tɔgɔ la o kumana ko o kɛwale min filɛ nin ye o kunnafoni mɛnnen Niger wolomasiri tabaw olu kɔni b'o lakana joona n'o i k'a dɔn lakana ani basigi sabati nin yɔrɔ kofɔlen in na k'o de nana wolo minnu ye kasara in lawuli n'o ye malidenw ye o de nana wolo olu minɛli la ni ka t'u don bɛrɛ la o kumana ko min ye k'a dɔn jamana bɛɛ n'a ka sariya don minisiri min bɛ n'a ɲɛsinnen don maliden minnu sigilen don kɔ kan ani farafinna dɔrɔgu ɲɔgɔn na o ko ɲɛnabɔ kama a ko a bɛ fɛn min fɔ o kumana ko min ye k'a dɔn lasigiden ka laseli o de ye nin ye o kumana Mali lasigiden min bɛ Niger n'o ka lasigidenso ka laseli y'i bɔ a la ko kuma tɔ fɛn fɛn bɛ ka fɔ k'o tɔ bɛɛ kalon ye o bɛɛ ye maa lasitanɛ kumaw de ye k'an kana kala don a ɲina ka bɛn n'o ye k'a bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ kuma jatigintanw ye min ye i k'a dɔn nin ko ye sa réseaux sociaux de don kuma jatigintan min bi yaala tile kɔnɔ a ka ca miliyɔn 1 kan'i bala bɛɛ la dɛ ban'i bala bɛɛ la janjo masa min ye i k'a dɔn nin ko ye sa k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ olu yɛrɛ minisiri ani k'a dɔn lasigiden min bɛ Mali tɔgɔ la Niger u bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na nin ko bɛ se ka ɲɛnabɔ sinjiya ni badenya la ko nka u bɛ fɛn min fɔ an ka jamanadenw ye a ka d'an ye ni maaw nana an fɛ u k'an ka sariyaw bato cogo min
an fana tara diɲɛ fan fan fɛ u b'o de fɔ an ka tubaranke bɛɛ kuma bɛɛ o kumana k'u majigi ka bɛn n'a jamana sariyaw ye k'u bɛrɛ bɛn ni jamana ka taabolow fana ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ sigi la ye lasigiden min bɛ Niger ɲaamɛ ale kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ o kumana ko min y'i k'a dɔn nin ko ye sa fɛn min y'i k'a dɔn minisiri yɛrɛ ye a n'a ka cabinet maaw ka taa se k'a dɔn lasigiden ma ani k'a dɔn ɲɔ min ɲɛsinnen don tubarankew kungo ɲɛnabɔli ma n'o ye Mohamed Aga Al Bashar ye ale ye dɔw yɛrɛ bisimila février kalo tile 8 tɛmɛnen minnu ni a y'u bisimila pankuru jigi kɛnɛ na min tɔgɔ dalen don Ala ka hinɛ Modibo Keita la tubaranke maa 150 minnu y'a kanu ka bɔ Tchad jamana la ka na faso la k'a y'olu bisimila i kɔrɔ o don ko février kalo tile 6 o kumana ko wulikajɔw kɛlen don gɛlɛya min bɛ nin ko la a bɛ se ka basi cogo min na ko n'o tɛ Mali ni OIM an bɛ ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ kabi k'o daminɛ fɔ bi o bari ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indépendant kɔnɔ o ka bidon boli don janjo kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn an bɛ indépendant mɔɔw fo ani i k'a dɔn k'a fɔ minisiriso min ɲɛsinnen don maliden minnu sigin bɛ kɔ kan ani ka se i k'a dɔn farafinna dorogo ɲɔgɔn na minisiri a n'a ka chef de cabinet a b'o bɛɛ lajɛlen fo le destin o kumana an bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur la Joyila i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Joyila gouverneur n'o ye Abdalaye Fasugu ye kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn ko a kɔni kɛlen kɔ ka kalinkasiyɛnw k'olu kɛ k'a ma sigi dɛ min n'o bɛ tali kɛ nin gouverneur kura in na kɔrɔmɔrɔ k'a ka wulikajɔ barika bonyalen don kosɛbɛ o k'a taamana ni ka se Fanakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya centre des impôts min bɛ yen commissariat de police de la ville de Fana maison d'arrêt min bɛ Fana assainissement cakɛda min bɛ yen kɛnɛyaso min n'o bɛ Fana perception ani k'a dɔn Fana mairie yɛrɛ Gɛɲɛka commune centre d'animation pédagogique min bɛ Fana fo ka se brigade min ni o bɛ yen nɔ kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ douane min bɛ i k'a dɔn Fanakaw fɛ yen ani CMDT cakɛyɔrɔba min bɛ Fana i k'a dɔn Joyila gouverneur n'a bɛ Abdala Fasugu ale kofɔ le destin y'i kanto k'a fɔ nin maa kofɔlen kabi i k'a dɔn a kɔni ye baaraw daminɛ ko wulikajɔ ko o kumana a bɛ o sen na bi a kɔni ka wulikajɔ kun ti dɔwɛrɛ ye ka taama ka taa cakɛdaw ni k'u lajɛ kɛlenw ye jumɛnw ye kɛtaw ye jumɛn ye majɛngɛ ye jumɛn ye kɔrɔmɔrɔ k'u ye hakili falenfalenw caman ni ka o kɛ minisiri ka taa n k'a fɔ min bɛ tali kɛ Abdulaye Fasugu gouverneur ka taama in kɔnɔ k'a ni maa ɲɛmaa minnu n'olu ye nin cakɛda ninnu ye a n'u bɛɛ lajɛlen jɛra ka hakilina falenfalenw caman kɛ a ye jamana maa ɲɛmaaw ni k'o ko hakilina k'u lase u ma k'u fo ni ka laban k'u barika da k'a ɲini u fɛ cakɛ minnu n'olu baaraw bi senna bi i n'a fɔ kɛnɛya ko i n'a fɔ kalan ko kɔrɔmɔrɔ ani k'a dɔn k'a fɔ sanuya kunkanko kibaruya a y'a yira k'a fɔ u k'o jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ sabu jamana marabaaw ka hakilina n'u ka ŋaniya ti dɔwɛrɛ ye u ye jamana bi danga min na bi a bɛ se ka yiriwa i k'a dɔn k'a fɔ teliyala cogo min na ale bɛ cakɛda min n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ marabolo min ɲɛmaayala bi n'o ye Baningo i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur u ye Badiriba ko ko a ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye sigida den bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn lakodɔn ka laban ka bolo di ɲɔgɔn ma min bi tali kɛ k'a dɔn gɛlɛya minnu n'olu bɛ sigida ninnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena i k'a dɔn Joyila région kɔnɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kow ye ko minnu ni olu bɛ kɛ i k'a dɔn bɛɛ ani keleya u kɔnɔna na i k'a dɔn Badiriba y'i kanto k'a fɔ gouverneur Abdulaye Fasugu k'a ka nin taama in kɔni i k'a dɔn a kɛra taama wɛrɛw la minnu n'olu kɛra ka tɛmɛ nin sigida kelen o kɔnɔna o la kɔrɔmɔrɔ ka Fadiri kun bɛ kuncɛ min bɛ tali kɛ Buguni gouverneur fana n'o bɛ général Keba Sangare kofɔ ale ye 2 millions bɔ a k'a dɔn a dufa la ni k'a di Buguni i k'a dɔn a dugutigi bulo o ma k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale ka i k'a dɔn gouverneuriat prime k'a bɛ jɛn o kɔ o kumana san kelen kɔnɔna na ni ka laban ka Buguni a n'a makafo bɛɛ wele min bɛ tali kɛ Buguni ka denw na u mana kɛ an ka jamana fan o fan u ka fara ɲɔgɔn kan kɔrɔbɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Colonel Asimi Goïta o min ye jamana marabaa ye o jɛna a ka musaka dɔw kɔ ko ka ji di malidenw ma i k'a dɔn ka jɛ a ka musaka dɔw kɔ ko ka i k'a dɔn k'a fɔ hinɛ lase malidenw ma i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Buguni gouverneur général Keba Sankare o kuma k'ale fana jɛna a ka gouverneuriat primo san kelen kɔ o kumana k'o kɛ ka i k'a dɔn dugutigi bulo jɔlen dilan Buguni yɛrɛ dugu o kɔnɔna na ko nin kɛra wasaba ye nisɔndiyaba ye min kɛra jumadon kalo tile 12 san 2021 i k'a dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yen nka min ye général de brigade Keba Sangare k'a ye wele bila Buguni n'a makafo bɛɛ ma o kuma bɛɛ lajɛlen k'i sena teliya ko dugutigiw ka ɲɔgɔn ye min kɛra i k'a dɔn Colonel Asimi Goïta fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a y'a yira k'a fɔ ninkura bɛ fiyɛ dugutigi bulonw na ka laban ka drapeau dilan u bɛɛ la kɔrɔbɔrɔ ko kuma ko Buguni bɛna kɛ a misali la fɔlɔ ye Buguni gouverneur million i k'a dɔn k'a fɔ 2 a y'o bɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ka o di o kuma ka laban ka architecture n'u ye co yɛrɛ dɔ plan k'o labɛn dugutigi bulon plan
min ni k'a dɔn k'a fɔ a ɲɔgɔnna tɛ jamana in kɔnɔ o de bɛna daminɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ Général Keba Sankare ko n'a ma ɲɛ ko Colonel Asimi Goita jɛna a ka musaka dɔgɔ primature fana jɛna i k'a dɔn ka ji minɛn bɔ dɔw la o kuma ko bɛ olu fana gouverneur fana bali u se ye min ye u ko u kɛ ni ye maaw feere ɲɔgɔn sɔngɔ la dɔw ka bunna k'u bɛ datugu a bɛɛ na lacɛ sɔrɔdasiw k'u man ɲi nka sɔrɔdasiw de bɛ ka jɛw halala kɔ k'a don maaw la civil minnu ka ɲi olu ba an joli sɛnɛ k'o min k'a sama ka bɔ an pasaw n'an sɛmɛ fɛ diyagoya la ala kuma jumɛn bɛ jumɛn ye tiɲɛ tɛ fila ye koyi wolomasiri tabaw jɛtɔ filɛ u ka hɛrɛ on va te tamponner tes sɔrɔdasi mɔgɔ ouais ne bɔ si sɔrɔdasi mɔgɔ si sɔrɔdasi den tɛ se k'an yɛrɛ bɔ a la maliyɛn bɛɛ tɛ caman bɛɛ tɛ sɔrɔdasi ayiwa e dun ko cogo di a bɛɛ yɛrɛ sɔrɔdasi jɔn bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la nka ni min kɛra o ka fɔ ko wolomasiri tabaw ka fanga man ɲi ko binkɛnɛjɛni fanga don dɛ u nana ka n'u panban dɛ nka u bɛ ka hɛrɛ min kɛ nin ye civiliw don y'o hɛrɛ kumaniya anw ma a filɛ dɛ ala an t'a lajɛ a ko ten dɛ a ko hali n'u man ɲi u ka kɛlɛw minnu mana ɲɛ an t'o fɔ an k'o fɔ Allahu akbar an k'o fɔ n'o tɛ Asimi ye misali yira tɔw tɛ k'a ladege wa ko kami b'a ɲɛmaa tɔn filɛ n'a kɛra fana ye misali yira kami b'a ɲɛmaa tɔn filɛ n'o ye tiɲɛ ye n'a kɛra o cogo la a fɔ caman tɛna don hinɛ kɔnɔ a bi caman bɛ kɛ hinɛ kɔnɔ caman bɛ don hinɛ nin de y'an jɛ nin de y'an jɛ ka mɛn yɛrɛ o kumana ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka ŋaniya ɲumantigiw caya ala ka hakilisigi k'o di jamana in n'a denw ma a dabɔkun ye jamana ka kanabila min ye maa y'a ɲa an ye ala k'a ɲa an ye maa y'a ɲa an bolo ala k'a ɲa an bolo n'o yɛrɛ fana tɛ ala k'an bila o sira kan ala k'an bila o sira kan n'o tɛ dɔ kɛra sa dɛ a tɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ la jajiri fanga yɛrɛ fasa yɛrɛ fara la ala n'a gɛlɛn ala k'an nɔgɔya Baramadu lajɛbaa ka ca kosɛbɛ ka di Kamisogo an b'a fɔ EDM kɔnɔna na a n'a ka association n'o ye Aslot ye an b'u fo an ma ɲinɛ an ka musokɔrɔba Sitan Fane Ba Fane ani Madu Sako ale fana b'an lajɛ kabi parikaw olu fɛ yen nɔ ka foli belebele ta ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ma n'a bɛ Bayini Central ko fɔ i k'a dɔn Kulukɔrɔ Yugudu Danba bɛ Katikaw fɛ yen nɔ Dɛwɔ Bacili bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Senu Baramadu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛmu ni k'a lajɛ a kanubabaw ye u ye k'u waleɲuman dɔn kɛnɛ u kan o kuma ne yɛrɛ fana bɛ n b'a fɔ n'o ye Musu Danba ye ka foli kɛ musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen Hakaja Fanta Keyita k'an kanuba ba y'ale ye i k'a dɔn jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan abada a bɛ Wɔlɔfɔbugu boli banna an bɛ i k'a dɔn Masaramuso fo o kumana ko nin sanga in na ko a Keyita ka foli kɛ i k'a dɔn ka kabila bɛɛ lajɛlen ka kanuba jamakulu bɛɛ fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ni ala ka jɛ an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye ko k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ ala sɔnna ma ala ka dɔ wɛrɛ sini inshallah Antoine ani Youssou olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mana juma sa ça c'est les deux vieux mɔgɔw o kuma ala ka tile hɛrɛ hali ni m'a fɔ a bɛ deli ka fɔ merci a k'an bɛn